Chine jamana la mɔgɔ minnu bɔra k'u ka nisɔn goya yira dɔw minɛna Shanghai ani Beijing. Chine jamana kɛlen ka gɛrɛntɛn sigi mɔgɔw kan ko u ka to sokɔnɔna la ni o nana mɔgɔ 10 sali ye tasuma wulilen so la. Somali marifa cikan kɔni o mɛnna tɛnɛndon u ka hôtel dɔ la. Somali ka kɛlɛkɛla jolenw u ye Al-Shabaab mɔgɔ dɔw kɛlɛ a ka ca ni heure 12 ye Mogadiscio. Mɔgɔ hakɛ mun kɔni tora a la o ma dɔn fɔlɔ. Belgique polisiw caman de kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira tɛnɛndon u tɔɲɔgɔnkɛ dɔ muru turulenw la k'o faga nin kalo la. Autriche u ka nɛgɛsira baarakɛlaw u ye tile kelen baara ɲɔngirili kɛ u ka sigikafɔ tako duruna ale balalen. Inde Faransi Sardasiw ka minisiri ale ni Inde Sardasiw ka minisiri Rajnath Singh u ye ɲɔgɔn ye New Delhi ni jamana fila bɛ se ka u ka baarakɛɲɔgɔnya jilaja cogo min.